Anka foli be an balima Mali kunnafoni lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni wagati in na fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ olu la ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye sibiri ye février kalo tile 21 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni jale o bɛ tali kɛ ministre mun ka baara ɲɛsin bɛ sɔrɔ ni musakaw koɲɛ olu ɲɛnabɔli ma ministère de l'économie et des finances ni ale maa ɲɛmaa ye Dr Alifuseni Sanu a bɔra ka kunnafoniya di kɛ février kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 k'a b'a da an ka jamana cakɛyɔrɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministriso ko n'u bɛna sanni kɛ da la dumunifɛnw na ani fɔ ka taa se jamana ka baarakɛminɛnw fɔ ka taa se biro kɔnɔ minɛn olu sanni ma k'u k'a kɛ an ka jamana kɔnɔdenw kɔni bɛ minɛn mun dilan an fɛ jamana ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sefa wari miliyɔn 100 o labilalen don ministriso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yaasa ka nin baara ninnu kɔni waleya. Ministri k'a fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye bolola baarakɛla minnu bɛ an fɛ jamana kɔnɔna na olu ka baaraw bɛ se ka don ba la cogoya mun na. An ka jamana cakɛyɔrɔ mun ka baara ɲɛsin bɛ sanni feere ni dala dumunifɛnw kɔlɔsili ma direction générale du commerce et de la concurrence olu bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko wari ci sira ale ni wari mara sira réseau mun bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Wave la k'olu kɔni b'a la ka musaka dɔ kɔni sara jamana kɔnɔdenw olu place la o de ye taxe mun ni jamana kɔnɔdenw kan ka sara wari cili ni a tali fɛ o Wave kɔni b'a la k'o sara jamana kɔnɔdenw olu place la o de la direction générale du commerce et de la concurrence ma olu bɔra k'a fɔ ko Wave kɔni ka nin baara in kɔni jɔ teliya la o y'a jira u ka kuma olu kɔnɔna na ko Wave kɔni b'a la ka musaka mun sara a ka client kɔni place la k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase fɛn min ye baara yɔrɔ wɛrɛ mun ni olu ka baara ɲɛsin bɛ wari cili ni a tali ma an ka jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa Menaka région ale kɔnɔna na Menaka marabolo ɲɛma ni o ye gouverneur ye ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko jamana cakɛyɔrɔ ɲɛma ni o ye directeur mun ni olu ka cakɛyɔrɔ bɛnnen bɛ Menaka kɔni marabolo kɔnɔna ma n'u kɔni ma se u ka cakɛyɔrɔ la an bɛ wagati min na i ko sisan k'a bɛ kunnafoniya di kɛ nin maa kofɔlen ninnu ma u ka segin joona ka na u ka cakɛyɔrɔ la yanni ɲangiliko o bɛ bɔ a la. An bɛ taa Bafilabe marabolo ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ kabi février kalo tile 17 tɛmɛnen san 2026 baki mun ni o kan ka bolimafɛn sen filaw ale ni bolimafɛn sen naaniw ta ni ka ba tigɛ ni a ye fɔ ka taa se maaw bololaminɛnw kɔni tali ma ka ba tigɛ ni a ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko baki in kɔni jiginnen bɛ ji jukɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan mun kɔni bɛ ka gɛlɛyalaba se nin yɔrɔ kɔni sigibagaw ma kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko maa caman kɔni de bɛ ba bolo fɛ mun kɔni b'a la ka ba tigɛ n'u ka bolimafɛn fɔ ka taa se u bolofɛn minɛw ma nka u tala ka se k'a tigɛ k'a sababuya kɛ fɛn min ye baki mun ni o kan ka nin bolimafɛn kofɔta ninnu ta ani minɛnw ta ka tɛmɛ ba fɛ ko kɔni jɔlen don an bɛ wagati min na i ko sisan Bafilabe marabolo ale kɔnɔna na. An bɛ taa Direkaw olu fɛ yen nɔ a bɛ tile 10 bɔ fɛn min ye kuranko gɛlɛya kɔni bɛ Dire sigibaga maaw kan k'a sababuya kɛ tajiko gɛlɛya ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko groupe mun ni o kan ka kuran di Dire in n'a lamini na ko taji kɔni tala ka sɔrɔ ka kɛ o groupe kofɔta in yɛrɛ kɔnɔna na mun kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba lase ji ɲuman sɔrɔli ale ni maaw bɛ nɛgɛjuru sira cilen mun kɛ Dire marabolo kɔnɔna na yaasa k'u limanaw kɔni nasɔrɔ ko kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye an bɛ wagati min na i ko sisan u y'a jira k'a fɔ ko nin sunkalo daminɛ in kɔni na ko dugudenw b'a la ka wele bila an ka jamana marabaaw ma yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ nin ko ninnu na cogo min na. An bɛ taa Kolongokaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Kolongo lakɔliden minnu ni olu b'a la ka kilasi 9 kɛ ni o ye 9e année ye k'olu kɔni bɛna bɔ Kolongo ni ka t'u ka kalan tɔ laban Masina dugu ale kɔnɔna na ka sababuya kɛ jatigɛwale tigilamaw kɔni taara bagabagali ta ni ka Kolongo lakɔli karamɔgɔ fɔ ka taa se lakɔlidenw ale ni nin yɔrɔ sigibaga maaw kɔni sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔna na Kolongo lakɔli karamɔgɔ fɔ ka taa se lakɔli koɲɛw ɲɛnabɔbaw ma olu kɔni ye lakɔliden minnu ni olu kɔni b'a la ka kilasi 9 kɛ k'u bila ka taa Masina dugu ale kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka t'u ka san kalan tɔ laban yen cogoya mun na. Bamakɔ faba kɔnɔna na sigida mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Sulemanibugu o ba polisilakaw ye wulikajɔba dɔ sabati mun kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ fɛn min ye yuruguyuruguma maa 5 baɲanko kan o maa 5 ninnu na u ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka bolimafɛn sen 4 kan ka boli ne yamaruya sɛbɛn mun ye san kɔnɔna na n'a bɛ wele ko vignette ninnu ka baara de tun ye ka o kolon dilan ni ka o feere maaw kɔni ma nka ala ni an ka ba polisilakaw ka wulikajɔ sababu u sera ka tɛgɛ da kɛ ni maa 5 bɔɲanko in kan an bɛ wagati min na i ko sisan u bilalen don kiiri tigilamaw ka bolo kan u ni ɲangili mun ka kan o bɛna da u kan.
an be wagati min na i n'a fɔ sisan tasuma kasara kɔni b'a la ka caya an ka faba ale kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min ye sugunikura ale kɔni jenina bi sibiri fana février kalo tile 21 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko quincaillerie 2015 mun ni a be yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ radio oxygène masurunya la ni o ye waraka sirafara ye ko tasuma wulila ni quincaillerie in kɔni fana na an be wagati min na ko sisan min na u ye wele bila lakana tigilamaw ani an ka protection civile maaw ma yaasa u be se ka ni tasuma kofɔta in yɛrɛ fa cogoya mun na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ wuli kuma dɔn an be wagati min na ko sisan nka fɛn min ye an ka protection civile maaw olu kɔni wulila yaasa fɛn min ye tasuma in ale be se ka faga cogoya mun na an be taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na nigɛrika olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko faransi ka service de renseignement ale tun ye mugujugu pɛrɛnta 5,452 k'o di jatigɛwale tigilamaw ma yaasa u be se ka binganiwale ta ni ka niger finitigilakaw olu sɛgɛrɛ cogoya min na ani maramafɛn wɛrɛ caman nka ala ni niger finitigilakaw ka wulikajɔ sababu u sera ka dangari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilama 43 boyanko ani ka tɛgɛda kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilama maa 28 de kan o maa 28 na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko faransi ka service de renseignement maa kelen kɔni bɛ nin maa 28 boyanko in na mun na niger finitigilakaw kɔni ye tɛgɛ da u kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan niger finitigilakaw kɔni b'a la ka sebaya sɔrɔ jatigɛwale tigilamaw kan u mana bɔ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye niger finitigilakaw sigilen don ni ka jatigɛwale tigilamaw kɔni makɔnɔ n bɛ taa marɔku jamana ale kɔnɔna na ka sanga ni kan Maroc 2025 ntolanci baaraw ye mun tun b'a la ka kɛ Marɔku jamana ale kɔnɔna na Senegali ale ni Maroc ye ɲɔgɔn sɔrɔ a finali kɛnɛ kan Senegali ale ye sebaya sɔrɔ 1-0 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ntolanci ban wagati yɛrɛ mankanba kɔni wulila terrain kɔni kɔnɔna na mun kɛra sababu ye fɛn min ye Maroc finitigilakaw kɔni ye tɛgɛda kɛ fɛn min ye Senegali supporters maa 18 kan olu ka kiri tigɛra nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na Maroc kiri tigilamaw olu fɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Maroc kiri tigilamaw kɔni ye nin maa 18 bɛɛ lajɛlen ɲangi k'a daminɛ kalo 3 kaso fo ka taa se san 1 kaso datuguni ma o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Senegali jamana kɔni bɔra k'a fɔ ko nin kiri tigɛ in kɔni ma kɛ sariya sira kan k'u ma jɛn ni fɛn min ye Maroc jamana kɔni b'a la ka kiri mun tigɛ u ka jamana supporters kɔni kun kan k'u ma jɛn ni u ka jaabi ye fiyewu halisa an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya olu kɔnɔna na faransi ka ntolacila kɔrɔ ni o ye Zinedine Zidane ale fana ye Real dege karamɔgɔya kɛ ka tɛmɛ ale yɛrɛ tɛ maa dogolen ntolaci ale binna kun kan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Fédération Française de Football olu bɔra ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni Zinedine Zidane ye ko fɛn min ye Coupe du Monde 2026 ntolanciw mana tɛmɛ Zinedine Zidane ale bɛna kɛ faransi jamana ka ntolancilaw ka dege karamɔgɔ kura ye faransi jamana ale kɔnɔna na Festival International Wasulu ni o ye FIWA ye ale tako 9nan kɔni ma kuncɛ ni nisɔndiya ye ka sababuya kɛ nin ko labɛnba maa 3 kɔni bɔnɛna u ni la sirabaga kasara senfɛ u bɔtɔ festival kɛyɔrɔ la kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko sirabaga kasara yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na fɛn min ye nin ko labɛnba maa 2 u 2 bɛ musolaka olu kɔni bɔnɛna u ni na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ni ka maa 1 jɔgin o ye Teya Doro de ye Teya Doro kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ale tun ye fɛn min ye lafasatɔn jɛkulu min bɛ Umu Sangare yɛrɛ tɔgɔ la ni o ye Club des Amis Umu Sangare ye ale kɔni tun ye o présidente adjoint ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni ma se ka bɔ a ka jogini da la an b'a fɔ ala ka hinɛ banbagatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di alisilamɛw fo ka taa se kerecɛnw bɛɛ lajɛlen ma ka sababuya kɛ nin diinɛ fila bɛɛ lajɛlen ka sunkalo kɔni daminɛna an bɛ wagati min na ko sisan diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na